Folini tanuni o di renouveau télé la jebara kilingilina bela jelima malikono ani maliko kan biye tene dogo kundamne biye ko kanu magawma ka kun kera fama klefla ola ani sonjale be kan yogola soro bi tene duena so madaina ka befo ka bela jelin wale nyumando ka yiraula ka fo kuni kuna foni kene sigitole Renouveau matin ni ale renouveau sogomada kunafoni kene sigira foli ni tanoni obedi an laje baga jamakulu kilingilina bela jelema mauma be ni be soli ka wuli sabati wala sa kaseka ni jemuka inka ola soro ambe otigu fo dante foli muna mamunu fena be inoni olute da chuga shila ube me unyela kusube wala sa kaseka jemuka in rediffusion la geshu ko robalemba wala ambe bela jelemfo aw munu be no ka baga sokonna wala we kan laje ambe awfo munu be noni usera uga baraka rola ina fola dala kola ube soli kata baraka rola wala saka sika benjum kanya anga fulibe uye munu fene be aname utakatola baraka rola anga fulibe bela jelenye ko ala ka seni be nyumanye isi rola lama baga jamakulu amana sigini kenika ante senge ante nyina ambe auka fulike radio di nouveau lama baga awni nyokontuma radio nyelini ka bosiku ko siku ka uni sokoma radio benka ka bokerewani ambe uka fulike radio tiendugu ka bojura Radio Futa kabo Yanfuila, Radio Besago kabo Kuchala, Radio Kanaga kabo Juru, Radio Pumakan kabo Bla, Radio Jigia kabo San, Radio Narosa Maya kabo Nyaulini, Radio Dambe kabo Boron, Radio Fasukanu kabo Wilisibu, Radio Chiba FM kabo Kati Faladje, Radio Nema FM kabo Kasero, Radio Tolerance kabo Mopti, Radio Miracle FM kabo Buni, Radio Kusata 2 kabo Jala Korobuku, Radio Haltakadum kabo Sikasu, site internet Maliba Mada kabo Franci, Radio Mamilon kabo Kibila ka Fratamani kan ni radio partenaire nunu ko fe radio partenaire kemeiri ka chama rebe so ana ante mi to bela jelindon anga folibe alame baga jamakulu bela jelini ka foko ani ube nyogombulo biye tene juin kalo klita ani saba samba fla ani mwan fla renouveau matin kenebe na daele awi 600 jamakulu bela jelinda fala labon fene sigira 5 ans anga dibila barake bagaw fe ola bi tene juin kalo klita saba renouveau matin la selube na bolumunu kan olu bakuruba olu fleni nye folibe na ke awye bi kuma semin kan isa kabasi be fe o de 4e république fin jumenye anya sukanti kunjumen kama isa kabara nyini numbola o kambi abena o wala awye kanumbaga jamakulu kilingile na family manke nga bidon bada nyoko mulele o konye Ben Yusufi kabo kuchala kaufeno ka kenyeni bambaji ya wale mintara ka kuchala postu kon sigere samedi do amena puma ola halaya nunu kan kosobe o minyere ni awale ya ni mado ni tora ala ameta shiblake kanyeshi o bambagato nunu ma o kibaro bena lasi au ma Ben Yusufe ka bo kuchala ka olu fino anwa bi ma welele o koni san gouverneur anamna nyola soro ka kenyeni o bambaji ya wale kilin ka takanyeshi san peajima anmena masala o kan kosobe akosika kibaru jonjon soro ka bo sam marabolo o kannala o ko fe suribe bisimla tan ngasigin kibaru o kan awada nyogo kenya kibaru o be alebolo bifana ani kenya tigila mogo bina masala kasika nyefoli jonjon ke awye akosika o ka kenya takabolo don kani gele amunu medo kenya takasirawla kasika wala li jonjon ke olukan na fondi gafu nyefura folo bi tenedwe nani o do ko ndamne gafe munu bora bi olu nyefura folo we ambolo koro la se olu benake Alexis Fenewe bisimla ankoko Alexis Maso amaso wali amima o la se benake bi jem kan kononana anwa don foli duma obe o kerefe don kibaru obe Amadou Lassana Konare bolo akalla bon sabatira soni awni abena nyawala zoro Amadou ini sogoma fantatu muta abe chogodi amela tamne ngara fama klefla j'espère que mantoro foi mantoro mimbe o ye ka donga fo kunu ni kuna shini kele ko village la ka wajibi atun kana anga nyogon zoro sisa note akungara lafia ya ambolo mumye ulika jo chamange no. Oh, Laïdou candidat, oui, Laïdou d'état. Donc, tu es obligé quand tu as Laïdou encore, Amadou. Sans mana fio, sans fien mana ulio, kaba mana kulubulu, imana ke yoro, ni ersira, tu es obligé kana. Donc, ode koy ko basiti la mais ala tanu biye dondo soni amena nyansoro
fɛn min ma kɛ bɔrɔ kɔnɔ an bɛ kuma o kan siga t'o la jamukan in tagabolo ye o ye o kama maa miliyɔn caman bɛ sɔgɔ anw na awɔ walasa ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a sanuma o sɔrɔyɔrɔ ye renouveau matin ye o kama an fɛnɛ bɛ a yira kanubagaw la sanga ni wagati k'a fɔ ko u tɛna na fɔ u jigi kɔ kibaruya sanuma ko nasiratigɛ la k'a yira kanubagaw la k'a fɔ wagati boloda cogo o tɛna na yira aw la bi sabula gɛlɛya mankan donnen don ale kow la mais don kibaru o bɛ dayɛlɛ aw ye sisan amadu el konare fɛ sanga ye 22 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ o kama bi kunnafoniyaw a bɛ dayɛlɛ ni don kibaru ye don kibaru mun ni a kibaruya sanumanw farala ɲɔgɔn kan amadu lasana konare fɛ ɲɛmayaso ka danganiya o kɔnɔna la amadu n bɛ sira di ma i ka kibaruyaw dayɛlɛ tabarikala an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn a y'aw bisimila saga ye 22 sɔrɔ nin waati n'a jefale o bɛ ɲamana o bɛ kalifabugu o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ dabangaw fɛ a bɛ nciba mara la fɔ ka se ɲɔsɔmugukaw olu fana m'an lamɛn kosɛbɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye fɔ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ gilikaw ka taa kolokani jijɛni sagabala ani dugabugu ninnu bɛɛ ye dugu ye minnu bɛ bɛlɛdugu mara la ni i k'a dɔn renouveau ka kibaruyaw tɛ tɛmɛ o kan an b'a f'u ye k'u bisimila bi sɔgɔmada in na waati kelen in bɛ i k'a dɔn gendarmerie direction ba la min ye général Samu Menkɔrɔ Jakite ale n'a ka cɛdenw ka se Mali brigade bɛɛ u b'an lajɛ kosɛbɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo kibaruya bakurubaw bɛna tali kɛ fɛn mun na u bɛ ɲɛsin an ka Mali jamanakuntigi ale bɛ ka wuli ka jɔ kura minnu kɛ waasa min bɛ ka yira maa caman na k'a fɔ furancɛrɔ fanga koɲɛw kɔni sen korontoli kɔni b'a la ka sumaya sabula kow bɛ ka tugutugu ɲɔgɔn kɔ waasa an ka se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la an bɛna kuma ka sɔgɔmada in na min ye k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlenlen kɔfɛ kunungo ko surasi kɛ dɔ ye mugu kɔni ci station pompisi dɔ la a ko kɛra cogo di an bɛna seereya dɔw lamɛn o kan sadani nɔ an ka don kibaru ale kɛnɛ kanana an ka kalansow la telefɔni sophistiqué minnu bɛ bi n'o ye entraînement ye kɔlɔlɔ jumɛn b'u la lɔgɔlisow kɔnɔna na ani kalankɛyɔrɔw la an bɛna kuma o fana kan ani k'a dɔn bamanciya wale minnu bɛ yen ni a kɛra kucalakaw olu fɛ yen nɔ kibaruya hakikaw y'a jira k'a fɔ maa 8 tora la douanier 2 olu bunɛna o ni la ka fara maa wɛrɛw kan mobili kelen k'o taara hali ni y'a sɔrɔ douanier dɔ tun b'o kɔnɔ i n'a fɔ an ye kibaruya kunfɔlɔ min sɔrɔ ka taa se sanso fana attaque ma n'o ye maa caman bɛ ka ja dɔw yɛrɛ fana jira ja minnu bɛ yen n'olu tɛ tiɲɛ ye o jaw la sabula dɔw b'a la ka mobili ba dɔw jenini ani bɛrɛdɛmu dɔw jenini imagew bila o ko la ka ko kalontigiya aw ye an ka ɲinini o kɔfɛ a y'aw danse min ye renouveau ka don kibaru ni y'a kɛnɛ dayɛlɛlen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye kunungo seli fana waati katikaw kibaruya bɔra ka bi u fɛ k'a fɔ station somayafu min bɛ farada postukaw fɛ yen nɔ ko min ye sanse tala dɔ kɔni ye mugu ci i k'a dɔn pompisi la maa caman dabali banna sabula a kɛra maaw kɔnɔ ko binganikɛlaw walima u b'a fɛ ka station maaw ka wari bɔ siw la nka min ye anw yɛrɛ sera kɛnɛ kan ka taa kibaruya bɛɛ lajɛlenlen farafasiya dɔn mun bɔra kɛnɛ kan a dɔnna k'a fɔ min ye tenitigi dɔ n'o ye surasi ye a kɔni tun bɛ teni civil la a nana mobili jɔ min ye ko ka taji 3,000 la k'a kun n'o ye k'a dɔn k'a fɔ 20 bidon kelen 3,000 ni dɔɔni kɔni kɛra a kun tuma min na a ye 2,000 bɔ ka di wari ma se ka dafa sabula 1,000 ni dɔɔni bɛ wari jɛ pompisi kɔni ko ja ale tɛ se ka nin wari in di sansitigi ma o kuma o samasamaliw dɔnna u ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni n ko a b'a yɛrɛ yira a bɔra ka sɔrɔ ka kisɛ kɛ marifa la ka marifa ɲɛ 3 kɛ pompisi na fila y'a majɛ kelen bɛ o kɔni y'a sen jokin fɔ ka kisɛ bɔ kɔni kɛra sababu ye ka kamalen sɛbɛkɔrɔ jokin ni o ye dɔgɔnɔna ka ye min tɔgɔ ko hama pujugu yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen sapeur pompier ni polisiw kɔni y'u jɔ u jeniyɔrɔ la kamalen kɔni tɛgɛ sera ka da kan seereyaw y'a jira k'a fɔ surasi don an sera ka station somayaf u ka kow bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ɲɛna kɛnɛ kan an ka ale ka seereya dɔw lamɛn. Ko mun kɛra bi station kɔnɔ yan bon min kɛra bi station kɔnɔ bon cɛ dɔ nana a nana ko gasoil 20 litres ko yala joli don an
an y'a yira la k'a fɔ ni collègue y'a yira la ko gasoil 20 litres ça fait 16 000 bon a ko k'a ka k'a la a y'a k'a la bon a tila waati min cɛ ye 10 000 bɔ a y'a d'a ma bon a ko gasoil 20 litres ko ale yɛrɛ cɛ y'ale yɛrɛ ɲininka ale y'a fɔ a ye i ko n k'a k'a la n y'a k'a la i ye ɲininka i tila ka 2 000 bɔ k'a di yan nɔ ko bon ko ale se ka 2 000 minɛ ko a k'a ka wari ta d'a ma bon cɛ ye mobili jɔlen to pompe da la presque a bɛ 10 ou 15 minutes bɔ bon a nana ne yɛrɛ ɲininka ko yala crédit sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ne ko orange money wari bɛ ko non ko crédit envoyé ni station dɔ filɛ an kɛrɛfɛ ne ko a ma a ka taa yen nɔ a ko non bon réparateur dɔ b'an droite fɛ a taara ka t'i sigi olu kɛrɛfɛ bon comme dɔ kun ye wari ci ne ma ne ko collègue ma n ko bon n ko hama n ko n bɛna wari ni retrait kɛ ka na sisan bon ne taara station na komi k'a ka IFE banna ne tɛmɛna ka taa ɲɛfɛ n ko wari retrait kɛ bon avant ne ka segin ne collègue ye wele kirisi b'a ko cɛ ye mugu ci ale la ne ko cogo di a ma ko cɛ ko sɛbɛn kuma fɔ sa pour moi ne fɛ ko cɛ kun la ni a ka wari ye o ɲɔgɔn caman k'an bolo bon ne seginna o la ka na ne nan'a sɔrɔ jama de station ne ka sɔrɔ k'a minɛ o la an y'a sigi k'a siri ka sɔrɔ ka SAPER ni polisiw wele olu nana o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw tugura cɛ nɔfɛ k'a gɛn mobili la bon polisi 2 kun b'a la olu y'a essayé ko b'a tirer k'a ka pinɛ ci bon olu y'a jɛ a y'olu agressé ni mobili ye olu bɔ k'u bin bon mɔgɔ tɔw tugura nɔfɛ taara u ye ɲɔgɔn accompagné fo a yɛrɛ ka logement na camp kɔnɔ sɔrɔsi de don mais à ce moment il était en civil a bɛ civil la bari min yɛrɛ donna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'an voisin ye waati min na ani ne collègue bɛ ka ɲɔgɔn sama a ko ma ko ka bɔ ani ne collègue cɛ ko ale b'a yir'o la ale ye mɔgɔ min ye a y'a ka kɔfɛ porte dayɛlɛ a ye ka sɔrɔ ka marifa ta k'a charger ka sɔrɔ ka bali 3 labila o bali 3 min cira 1 de donna a sen la bon 2 o y'a ka fini fa salam na ko ni fiɲɛ donna fini na fini bɛ yara cogo min na a kɛra ten tabarikala min bɛ tali kɛ station Soma y'a fɔ a ko kɔni ɲɛmaya tun bɛ min bolo kɛnɛ kan nin tile kɔnɔ ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ maa min yɛrɛ bɛ yen ni olu ye kɛrɛfɛsigiw ye a ka marifakisɛ dɔ kɔni panna ni ka taa o foroko dɔ sɛbɛkɔrɔ bari musolakala o min ye daga feerela ye an kɔni bɔra yen waati min na k'a sɔrɔ o bɛ jatigɛ ni yɛrɛ kɔrɔ a ma se ka foyi k'a yɛrɛ ye tile kɔnɔ ale fana ye seereya minnu di an ma kɛnɛ in kan an k'o lajɛ. min bɛ u kɛrɛfɛ ale nana ka na a essayer ka intervention kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bon ne y'a ye cɛ bɔra mobili kɔnɔ dɔrɔn ka taa kɔfuru dayɛlɛ ka sin ka marifa ta ka a dayɛlɛ dɔrɔn ka kisɛ k'a la donc a ye kisɛ k'a la yɔrɔ min na a ye 1 ci fɔlɔ a ye 1 ci ne ko n k'a bɛ ka marifa bɔ a bɛ na cɛ faga sɛbɛ la de n ko n t'a ye ka kisɛ ci a tilala ka kunkan 2nan kɛ ka tila ka kunkan 3nan kɛ 3nan yɛrɛ bɔlen o y'a sɔrɔ fɔlɔ kɛra ne ko denmisɛnninw ma k'a y'aw da ko kisɛ bɛ ka taa a y'aw da donc olu y'u dada orange money in kɔfɛ u dala orange money kɔfɛ mun na ne jɔlen bɛ k'a lajɛ o y'a sɔrɔ fɔlɔ kɛra 2nan i b'a fɔ ko mɔgɔ de ye bɛlɛ don mana na ka na fara ne jɔlen kun ne kulela dɔrɔn ka n yɛrɛ fili i ma n ka dagaw pɛntirita ye ko a ye cɛkɔrɔba a ka dagaw lajɛ i ma daga ninnu pɛntirita ye ne bɛ daga ninnu fɛ o y'a sɔrɔ ne kɛlen bɛ ka o pɛntiri ninnu minɛnsi ne taara bɔ ka ben k'an ka pɛntiri bɛɛ bɔ n ka dagaw sigi n y'a bɛɛ ci donc fɛn min parla e la o kun ye mun fɛn ye kisɛ de don kɛ marifa de don i ma jogging kɔni ne ma jogging mais n kɔni n ka minɛnw tiɲɛna parce que n ja tigɛla kojugu ne yɛrɛ ye n yɛrɛ fili yɛrɛ walayi parce que n bɛ kisɛ kɔni citɔ ye télé la marifa la mais k'a ye ɲɛkisɛ ni 2 kɔni na n y'o ye fili vraiment Mali faamaw k'a lajɛ u ka to ka kuma mɔgɔw fɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la kamanagan dan bɛ ne yɛrɛ kɔni ne bɛ débrouiller la feere la mais feere yɛrɛ nege bɔra de la bi siradalasigi nege bɔra na bi pewu walayi mais n tɛ se ka feere dabila parce que n ka fɛn bɛɛ de bɛ na n ka fɛn bɛɛ de bɛ na balo de bɛ na n ka fɛn bɛɛ b'a la ni n denw an ka fɛn bɛɛ de bɛ na ni nin ma san don min na an ka foyi tɛ ɲɛnabɔ sinon ne y'a sɔrɔ moyen wɛrɛ bɛ n bolo walayi n tun bɛ siradalasigi haramu tellement que a jatigɛ barika bonyana ma i m'a ye hali sisan n jɔlen n farikolo bɛ ka yɛrɛ hali ne ma se ka seli fana teli walayi ma se ka seli bi tellement jatigɛ bonyana ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni station Soma y'a fɔ kɛwale min kɛra a la o kɔni seereya dɔw ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ an sera k'a se gendarmerie la walasa ka taa kibaruyaw yɛrɛ dɔn ko in bɛ cogo di bugunatigɛ mun sɔrɔla o ye k'a fɔ maa min kɛra nin kɛwale kɛbaga ye sɔrɔdasi don nɔgɔ t'o la wa maa don fana ko
abe chake siku kan kono kuma ko ka keni kenaya ko kuma do folie ko akoni kunye yamoria soro kana Bamako ko abo koni sefe nga be ni walinge kuma mina kibara ya soro gira ka fo akunda sefe la kan ble ka sabuke abina fo mami kun minendo ina fo kibara do ya ira chugo minanga obesige sigelu besina o do ere kun ya ira ka fo ko mado anana bana min kama ko do ko kana hakili koni washi lenka ni be mawi munu daluya ma jonjon ya seria folo ka sabu ke modo munu foranga wale min koni kera ni ya kera dabali banko ma chamana min ye chaman su toro ka ira ka fo ma kata wardi station na finitigito ka fo usansi ka kiku o ka warti bulu ka klaka marfa bo ola ka ochi pompisi la fo kisenye saba o akoni ma chaman sigile do ka laje ko imina laban chugoya mina an woni nga sigesegelu koni ayira ka fo mami koni to finitigi do wa bozo de do menye ay muguchi mami na fala o yedogono ina fo ma bakoro do bo lu yesere amindi amako nunu ma flani nyanje alika da sana kuyama ko ni koni mbanga muguchi ka do dogono kela hab togoshila akoni kelen ko ka muguchi abulla ni mobili ningi kuna ka dema ya ka kan kono polisi munu ya ge ayolu fana nyonti ka bini mobili ka teme nga bena ta kati deuxième arrondissement police sera ka no gen fo kata se akadema ya kono ka buguna tege udo olu ya dot mamina ko sorasido sharia to olu dangana ya ka mine o kama ako dira kati brigade gendarmerie mano e dameli halina ka chedo nyulu koni tege kala jona o kata na gendarmerie la ka seka nyenengali busamsenu damna olu do kara sababu ye ka buguna tege chonchon do aka be barake kamunu kono ani aka konyo be chogomina kuma wati na tawla kibaro ya wore munu mana bonga mami be no jokina awoni mi boy wakati mina asro anite dansela sabula kisemin dona sena kabo frakali ku folo kera protection civil ni police ka wulika jo olu konnala sama bisaba ani sabaube sanso ka olu fe no menye samara la anya bora dugujera kuna chini ni ka muguka ye senso ka olu fe no mi metalike uka posula ko menye mugu koni tarachi no ba manchi do fe munu suguma do akara sababu ye konika tasuma do yoro ngoni ni kamina uni fenchama championnat konna ngami metalike segesegeli munu na jaw boli ni sisanche ma chamanye jalangolo chama bla jamnu yere binani publicité kanyesi ba manju yere koni fon fabula minye voyage minche na ni tasuma do na papier uni fenro la ma do tara mobili ba do mi berdemu jinne jabo koroningo koto lashu anyere segesegelu ke ja hakika munu be akene kanyo jaw soro munu ni oye maya moriali munu tuma kene ka janu na ikado tado na yoro munu na ni sebefura munu na olu seria ube nga kaseka ta moblu jenu ni kado swahana majin baw jeni ala olu koninye ala dematemunye amemu kaluntigia onga kibaria inkono ni ala mabashike ani san gouverneur bina nyogona soro wasa ale yere kaseka nyefolu ke sabula ale yere fana tara akene ka kaboye ka dokuchala olu fana nga postu bingara yenka mingara sababu ye kibaro ya munu soro la ma sheki olu koni bunena onila ma fla olu ye duani uye ato wora olu ye ma wora uye munu ye matrafali keba uye jidno kibaro ya wora ya jira biso ma jona ina ka fo ko ba manji olu koni tarani mobili do duani do fana time mobili mina halni ya soro amase ka kibaro ya hakika soro anga finitigi nyema koro jangu duani ka nyema ya so nga olu ye kibaro ye munu do bala ka fulo bi nga jatege fo ale do poste de contrôle la ko sebe janko jamana chamanche mara segu kata mopti enfant fe finitigi munumbe nolu jabala obe ani krefe sigini ferekela munumbe ma chaman sarane do ka sabuke ni moto tigi cholo to do ubeteme nganya siga la ka fo ko ni ma chaman labe ni ko ote ma domodo nundo munume moto ka marfa bu bolo kuma obina bali mauna obe muguchi pra obitanu yere wala mo bitasma bla fauna ko do minga gelenga jamana finitigi la ka ko ni go halibi hakili sigi ka ke ma tafanye o dona fara jatimina ka postu ununa sanga bisabani duru obe negenya wulon flanka fanta tumuta ni ame kibara ku folo salo ya teli ala kasro kata nyefe kifo ni kibaria jonjo no malidi umba ko bejo ala ko sobe kifo ka kenya ni bara ke chuko ya nyumanyi
an bɛ taa sirabaw kana na waati kofɔlen na ka se k'a dɔn bi sɔgɔmada in na an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na gɛlɛya jumɛnw bɛ yen nɔ an tɛ ɲinɛ cogoya si la Anazɛri ka bilasiralikanw olu kɔ Sori Ibrahim Diallo ale bɛna wele Fuseni daw fɛ.